Ambalma Mali Bamada Flavor, Malcona Malcoca, Hanful Bobe, Mofaro, Bismillah, Radon Kibar Keneka. Amanga bidun kibar de men jamana kono kibare mali kritiye soba nyamaye ministry kolo shugel ko gala mayga mine ka do berelo utkalo klitan kono to samba fla an mugan juru ajala klendo ka bulu sira foroba na fuluma wa siga kelendo ajenyo shegina ni koina aka avoka kono ya nyini ko kana ka client do bamako kasoba kono nga ko watane klugoro kasombola oni faba chebi kilometre biduru nyombo. Amebo anga jamana kono jenselege nani tomaka sabatili barada mimbe Kongo jamana na MONUSCO ye bingani chama jalaki kosebe minu kera Kongo fintigila kofe nobe wele ko Islam jamana Kivu rodugen fa marala o bingani nunu kera sababu ye ka mogo biduru ni filani ko faga dogogun kele kono ka keni Nations Unies ka city fotawe utkalo kele kono toni utkalo kele tan woroche ADF ye bingani ke benini libero duguka MONUSCO ka fola muso ni demsenu tume o mo nunu cela bingani nunu gera mo faga bingani ye ani tasma chenu ye amta Chad jamana na Chad polisu ga kuma la sila do ya jira ko ba ma ci tondo ka mo woro minena ko oluni isbok jelendo ni oye Boko Haram sinawe wa anyamo ya be muslim bolo ni oye Nigeria wa julukela jugu Mohamed Yusuf Dinge fitiniye na lebe ma minene nu cela mi la silikera Jeune Afrique fait Francini Israel che jenyo ya dona gele akurala ni zina tabe babu gele maka beyame ni taywi Emmanuel Macron jalaki ko ayi konia lawuli jouer fula naga laini ka Palestine jamana la kodon akilna jigina jouer kalo laba samba flan wan duro Emmanuel Macron ya jira ko France bena Palestine jamana la kodon dien seleke nani tomaka lajela omi kangake septembre kalo natayna Amta Gaza ka bidon kibaru kunche Israel jamana ka la fasali ministre Israel katzi ya Maria di kelege ba bi woroma ku ga sigi bi araba utkalo klimo samba flan wanjuru ka soro labe o mesena ya sa foga benga ke benga na Gaza jamana na sanfla kele kofe abi dogo kun kilebo Israel ka kelege ye Palestine ka jamana klancha mine o benata ubiga mugu juguchi alsa Gaza dugu kono Ambalma Mali Bamada Flebago, Ninegaranya Garcia Bidun Kibarula, Hama for Okambe, Jim Watore.